Jeliba n'a ta a fisi ka di kojugu i kubu ɲuman fila don mais Jeliba par favori mais sport la fɛn bɛɛ b'a la nka i kubu ɲuman fila don a kɔni bɛ diya kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Samba Gueye. Bon équipe min b'a ta kɔni bɛɛ b'o dɔn Jeliba de b'a ta. Ne tɔgɔ Maïmouna Kulubali. Ne kɔni bolo Jeliba de bɛ sɔn ka kupu in ta parce que Jeliba u ka ɲi u bɛ ɲɔgɔn faamu toro denmisɛnninw n'o ka teli mɔgɔw tɛ kelen mɔgɔ hakilina tɛ kelen ne kɔni bɛ fɛ Jeliba de ka gagner. Ne tɔgɔ Aliseni Ba. Ne kɔni fɛ Jeliba de bɛ kupu in ta o siga t'a la o. Ne tɔgɔ Bokar Seba. Bon ne Jeliba supporter ye Jeliba bɛ gagner fura foyi t'a la. Ne tɔgɔ Kaja Kulubali. Ne bolo match in kɔni u fila bɛɛ bɛ se basket la mais que le meilleur. AS Police ni AS Real o fana ay ko fila bɛ ka ɲi mais n'i y'a jate lajɛ olu o coach fila bɛ coach ɲɛnamaw ye a fana bɛ jouer sur les nerfs mais que le meilleur gagne. Bon cɛw fana la tiɲɛ na ne bɛ Real fɛ. Real ɲɔgɔn tɛ an bɛɛ b'o dɔn donc ninnu fila la que le meilleur gagne seulement. Bon ne b'a fɛ AS Real de ka gagner. Bon la n bɛ Real la. Ne bolo